E mun bɛ ne ju bɛɛ la nin wagati in nɔ, ne b'i ɲininka o. E bɛ yɔrɔ min ten, ne ye fɛn ye mun bɛ nali kan, fɛn mun y'a lɔn n'a ser'i ma foyi t'i kisi, a b'i faga de, i bɛ mun de kɛ? N teri, i ye nin fɛnɛ mɛn, e hakilina ye mun de ye nin ko la? Yani an bɛ vidéo continuer, an b'a ɲini fɛ i k'i abonné an na chaîne na ka cloche de notification ni activer. N'o kɛra, an bɛ vidéo minnu bila nin kɔfɛ, i bɛ sɔrɔ mɔgɔ fɔlɔ dɔrɔn minnu bɛ vidéo nin ye, n'a sɔrɔ i bɛ connecté la. En même temps, an b'a ɲini fɛ i ka vidéo nin aimer ka partager. N'o kɛra, o bɛ dɔ fara an fana na nombre de vues de kan, a n'an na nombre d'abonnés. Kiné Gueye, ah, c'est dommage pour le Sénégal. Sénégal na dafa neex ku wax ñu naan non, droit de l'homme, droit de l'homme, mais avant droit, devoir ba pare. On se dit la vérité, ki dee moom moo perte. Te droit de l'homme ci boppam li ñuy wax moom mooy fi war a jeex. Chaque jour droit de l'homme, rey nit ba pare, bu ñu génnee sa kanam ñu naan dañ ko war a nëbbu quoi. Loolu dafay war a jeex quoi, amul sutura. En tout cas dama commencé tiit daal. Kiné Gueye, je pense que ça vous dit quelque chose. Pour minnu t'a kalama, k'a fɔ ye ko Kiné Gueye tun ye muso furulen de. F'an k'a fɔ de a tun, parce que bi bi Kiné Gueye la ko kɛra an bolo souvenir ye, a tɛ kelen tuguni. Kiné Gueye muso furulen de tun don, mun y'a lɔn a kɔnɔma de don karo 5, d'après les témoins. Ala tun y'a sigi yɔrɔ bɛn Dakar de ma, quartier mun y'a lɔn u b'a fɔ a ma Pikine. An y'a ye ɔlɔ na an kɔrɔ yan ko agresseur taara biya kan f'a la baara yɔrɔ la k'a faga, d'après les témoins. Dɔw yɛrɛ ko ko f'u y'a kɔnɔ fara. Plus elle était en état, en état, en état, état boobu ci biir bi la ñu xotti. En plus façon rey yu ñaaw yooyu, sëñ bi, mais loolu nit nan la ko mën a defee? Rey bu ñaaw la ñu rey xale bi, malheureusement, malheureusement quoi. Psychologiquement, aw yɛrɛ k'a mafilɛ ce que ça fait. Non seulement muso dɔrɔn de don, fanga t'a la k'a yɛrɛ protéger, mais en plus de cela, i bɛ bi a kan, i bɛ tila, i tɛ dan o ma, i b'a kɔnɔ fara, en plus a kɔnɔma. Non, le Sénégal va mal. Mais qu'est-ce qui ne va pas avec nous? An ɲana k'o yɛrɛ, an yɛrɛ ɲininka o de la. Qu'est-ce qui ne va pas? Presque n bɛ se k'a fɔ ni c'est la énième fois. Un mois ñu ne rey nañ ci xaw ma 6 personnes, xaw ma 7, est-ce que sax ëbb ko ci lépp ay rey maa tey. En tout cas dama commencé tiit daal. D'après les témoins, u b'a fɔ ɲami muso ni ye mɔgɔ de ye mun y'a lɔn a y'a la baara heure respecté, ka jigin heure respecté. Dëgg du romb nopp. Donc ce qui veut dire, mɔgɔ mun 18 heures b'a sɔrɔ a jiginna, n'a fɔra i ye ko o fagara a la baara yɔrɔ la, a fagara heure jumɛn kɔni? Y'a lɔn a fagara tile sen kuncɛ de. Imagine toi, tile sen kuncɛ, n'a sɔrɔ ko Sénégal kɔnɔ bi, au 21e siècle, ka tile to sanfɛ, mɔgɔ bɛ se k'i faga, mɔgɔ si tɛ bɔ kalama. A an k'a lɔn an yɛrɛ tɛ sécurité kɔnɔ tugun dɛ. O bɛ mun nɔ? Bamananw na kuma dɔn ko ni mɔgɔ y'i t'i ɲɛ kan, i yɛrɛ de b'o furakɛ. Wolof ko ko mbéjum kanam borom moo koy faj. Komi bi an bɛ yɔrɔ mun na bi, minnu ɲana k'an protéger wala minnu ɲana k'an na sécurité ta, olu tɛ se k'a kɛ tuguni. Amira la, il est temps bɛɛ k'i yɛrɛ la sécurité ɲini i yɛrɛ ye, mais bɛɛ k'i yɛrɛ la précaution ta. I bɛ baara la o, i tɛ baara la o, wari b'i bolo o, wari t'i bolo, i k'i yɛrɛ la précaution ta. Namira la, o de ɲɔgɔn tɛ. Yala aw ni den, an bɛɛ dalila ka taa transfert d'argent ninnu na pour que taa wari retirer la. Dɔw bɛ yen moom, u la situation a bɛ désordonné dɛ, mais i b'o ye transfert d'argent mun na, n'i ye 10 ta, i b'a sɔrɔ 2 wala 3 de b'o ɲa, mais a tɔ bɛɛ ordonné len don. Ala y'a kɛ na, Kiné Gueye fana tun bɛ transfert d'argent mun na, a b'o ɲa dɛ, parce que il paraît que transfert d'argent ni ale tun bɛ yɔrɔ min, mɔgɔ si tɛ se ka se yen, a datugunen don. N'a mɛ mɔgɔ mun lɔn, n'a mɛ mɔgɔ mun lɔn, a kɛ dayɛlɛ ye i kɛ dɔn, i tɛ se ka se yen. A bɛ komi banque ninnu bɛ ɲagami, n'i nana i bɛ dan guichet de la, client b'u la yɔrɔ min. Donc aw yɛrɛ hakili bɛ mun d'aw ma ye? Donc o de b'a yira mɔgɔ mun y'a faga, a tigi y'a lɔn dɛ, wala Kiné yɛrɛ y'o tigi lɔn dɛ, parce que certainement a bɛ kɛ mɔgɔ de mun y'ale, i y'a lɔn, a y'i lɔn. Fɔ i k'i dayɛlɛ, i bɛ dayɛlɛ, a bɛ dɔn, a bɛ dɔn, a bɛ wari caman ɲɛ, wari caman lalen bɛ. Est ce que tu vois? Donc a la réaction bɛ kɛ mun ye? Nin ye muso de ye, donc n bɛ se ka bin a kan ka wari bɔ a la. Soit nin ye muso de ye, n bɛ se ka a napu yan ka fɛn dɔw k'a la, a bɛ siran. I y'a ye, n y'a lɔn o réaction façon kɔnɔla la de, u bɛ sɔrɔ ɲɔgɔn sama sama na, a bɛ taa f'a yɔrɔ dɔ, a b'a jogi. I y'a ye, donc a b'a lɔn yan bɛɛ solution wɛrɛ tɛ yen, n'a y'a to yen, a b'a dénoncer. Donc il est obligé a k'a tɔ lase, hali n'a sɔrɔ a tun ma lawuli a fagali de ma, a b'a tɔ lase. Donc vraiment, o de ye pour k'a yira an na bi, an bɛ dunan laban mun kɔnɔ bi, mɔgɔ kana la mɔgɔ la. Donc c'est ce que moi j'ai l'habitude de dire. Ne bɛ taa, ne bɛ to k'o de fɔ, n ko ne bɛ yɔrɔ mun bi, ne ma la n yɛrɛ la, kuma bɛ n bɛ la mɔgɔ la tɛ n mɛnna k'o fɔ. Minnu ye lɔn fana, olu b'a kalama, parce que bi i bɛ la mɔgɔ mun na bi, o de b'i faga. I bɛ la mɔgɔ mun na, o de b'i faga. N'an la, bamananw ko dɛ, ko muru min b'i faga, i balima de b'a da diya. Donc ni histoire triste le nin bi, an nana pour que nin de raconte aw ye, parce que comme n y'a fɔ aw ye ɲami, chaîne nin daminɛ, an y'a lawuli o de kama. Peut-être an bɛɛ tɛ information sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ, dɔ b'a sɔrɔ dɔ ɲa, dɔ b'a sɔrɔ dɔ ɲa, dɔ fana b'a sɔrɔ dɔ ɲa. Donc chaîne nin lawuli kun y'o de, ni mun fɔlɔ ye information sɔrɔ, i b'a partager i ni tɔw ye, pour an bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ kɛ kɛ même niveau d'information ye. An bɛ dugawu kɛ, Ala k'i hinɛ a la, k'a tagayɔrɔ fisaya bɔ yɔrɔ ye, Ala k'a fara jɔnkun nadiw kan, ka hinɛ ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen na. Ala ka an yɛrɛ fana ɲa k'an t'a lɔn kɔnɔ. Ala halisa an b'a fɔ ye, yan'aw ke aw déconnecté, a k'aw jija aw k'aw abonné chaîne nin na. Komi an y'a fɔ ye ɲami, mɔgɔ kura de y'an ye, an haju bɛ abonnement caman na. Aw k'aw abonné an na chaîne na, ka notification ni activer. Ça fait n'o kɛra, an bɛ vidéo vidéo la dɔn, après aw bɛ sɔrɔ mɔgɔ fɔlɔ rɔ minnu bɛ vidéo nin jubɛ. En même temps, aw bɛ se k'an dɛmɛ fana ka vidéo nin aimer, ka tila k'a partager. O fana bɛ dɔ fara an na nombre de vues de kan, an n'an na nombre abonné. Ok, an bɛ foli bila la ye.